Ɔ, fɛn min ye Fatɔ Burama ye, sagamuso, a y'i da su fɛ, sagamuso dɔ nana a ma sigo la. Saga nin ko a ma ko ne bɛ na, bana de bɛ den in na. Sɔgɔma o sɔgɔma, Fatɔ Burama na, ne bɛ na n jɔ, i bɛ ne sin biri, ne tɛ bɔ yen dɛ, i bɛ ne sin biri k'a di den ma, den in bɛ balo o la. N'i ye ne sin sigi n'a bɛnna, tulu min bɛ bɔ ne sin na ko nare, a mun den kunkolo la, den in bɛ furakɛ. Nin den in b'i bolo, Fatɔ Burama ye, i tɛ i bɛ hɛrɛ i ɲɛ la dɛ, Ala bɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Wa den foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min cɛ ka ɲi ni nin den in ye. Ani bana de wolola. Fatɔ Burama y'o o mɛn sigo la, a y'o faamu. A bɔra, a ɲɛ bɛ sagamuso jɛmanba dɔ jɔlen na, a tɛ saga in bɔyɔrɔ dɔn. A y'a kɛ komi kɔrɔbɔ ko, a y'a ka fatɔ buwatinin dɔ ta ka na sigi saga kɔrɔ. Saga jɔlen ye nɔnɔ kɛ fo ka buwati fa. Saga in taara, a nana ka na nɔnɔ di denyɛrɛnin ma. Den ye nɔnɔ min fo ka kɔnɔ fa. A ye nɔnɔ sigi dɔɔni, nare kɛra la, a ye nare mun den kunkolo la. Dɔgɔkun bɛ dafa, saga in bɛna sɔgɔma, a bɛna wula fɛ. Dɔgɔkun kelen bɛ dafa waati min na, denyɛrɛnin kunkolo kɔmasera k'a funu jigin, k'a jigin. Dɔgɔkun kelen, dɔgɔkun 2, ala jaa, arabuden de dalen fili kɔrɔ. Den in kunkolo jiginna ka ban, k'a sen na bɔ ka ɲa, k'a kɛ den dawulama. Den cɛɲumanba, n'i ye den ye, i b'a ŋaniya n'i yɛrɛ de ye, i b'a fɔ Ala ka nin kɛ ne den ye. Den bɛ position min na o don, ni fa ni ba y'a ye, o bɛ sa a nɔfɛ. O kɛra samiyɛ donda. Fatɔ Burama b'a ka fatɔya la, a taa o ta ɲama na, a bɛ wariba dɔ ta ɲama na, a taa o ta ɲama na, a bɛ fini ɲuman dɔ ta, a taa o ta ɲama na, a bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ. Fatɔ Burama ye bakɔrɔnin kelen, bamuso kelen siri. Kalo 6 kɔnɔ, o ye den 4 wolo ɲɔgɔn fɛ. A ye saga san, saga fana wolola den 4 na dɛ. San kelen bɛ dafa, den bɛ Fatɔ Burama bolo so kɔnɔ. Don o don, u bɛ nɔnɔ d'a ma. Sagamuso in min na jaa, kabi Fatɔ Burama ye nin den in sɔrɔ, a ye den in tɔgɔ da ko Sinba. Den barikama, hɛrɛ de surula Fatɔ Burama kan, a ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. Fatɔ Burama nisɔndiya kojugu, fatɔya kuma yɛrɛ tɛ fɔ a ye tuguni. Maaw ko Ala ye hɛrɛ kɛ Fatɔ Burama ye dɛ. A y'a ka fatɔbugu ci k'a kɛ tɔliso ye. O balilamaw la, fatɔ bingi, o fana kɔmasera ka hɛrɛ sɔrɔ. Jaa, hɛrɛ de bɛ den in nɔfɛ. Samiyɛ ɲana ka ɲɛ, balow ɲɛna. O tɛmɛnen, san 2 bɛ dafa, den ye tagama daminɛ. Ala ni den cɛɲa kojugu, fatɔ Burama bɛ den don so kɔnɔ, maa t'a ye, u bɛ fɛn bɛɛ d'a ma. Fatɔ Burama, dugubaw ko e jaa, sɛgɛnbaatɔya de tun kɛlen don ka fa don Burama la, n'o tɛ Burama tun tɛ fatɔ ye dɛ. E Burama ka kɛnɛ. O don tile ma, Bɛnɔgɔ n'a muso Sanu, san kelen sera, Sanu ma kɔnɔ ta. San 2 sera, a ma kɔnɔ ta. U wulila ka taa dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔw k'u dɛsɛra. U taara ka taa karamɔgɔw bara ko mɔgɔ jugu ko k'i b'a sɔrɔ o de don. U taara se karamɔgɔkɛ min ma ko Ɛlɛhaji Bɛnba, Bɛnba k'u ma, a ko aw ye i ba den dɔ la k'o den lafili. A ko kabaw y'o den lafili, masa Rahamani y'aw jɛ den na. En tant que den in ma segin ka na aw ka du kɔnɔ ka e wele ko a fa, ka i muso wele k'a ba, fo ka saya se aw ma, aw ti den sɔrɔ tugun. O ko Alajiba k'o tɛ tiɲɛ kuma ye, k'o tɛ fɛn dɔn. O wulila tuguni, o taara tɛ mama kolontigi ma, o bɛ kolonin fili. O fana ye kolon fili, o ko a ko Bɛnɔgɔ, o ma aw y'aw ba den dɔ la k'a faga wali k'a lafili ya? A ko aa, an ma ba la dɛ, den sara de. Ayi, a ko ne ka kolonin m'o fɔ. Aw banna den dɔ la k'a lafili wa? Aa, a ko tiɲɛ la, an den dɔ bɛ yen, a kunkolo bonyana, a ni bana wolola, jinɛ don wa mɔgɔ don, bɛɛ bɛ siran a ɲɛ, an ye den lafili. A ko bɔn, o den min n'a y'a lafili, Ala y'aw jɛ den na fo saya, aw tɛ den wolo tuguni. A ko pour que aw ka den wolo, fo ni den donna aw ka da fɛ k'e wele ko a ba, k'i wele k'a fa. A kɛra kabako ye. Ko den sara o, anw taara den fili yɔrɔ min na, surukuw y'a dun, a sara de. Mama kolonintigi k'u ma ko ne ma den in dalen ye kaburu la dɛ, ne ɲɛ tɛ nin den in salen na. A k'o kɔni ye nkalon ye. A ko i ɲɛ b'a la, koloni tɛ tiɲɛ fɔ koyi. U wulila ka bɔ yen. O bɛ kɛ waati min na, Fatɔ Burama den nana ɲɛ Fatɔ Burama bolo k'a kɛ ko arabu. Ni su kora, den kunsigi bɛ biriye de ko sanu de b'a la. N'i ye den ye, i bɛ jarabi a la, i b'a kanu, i yɛrɛ nisɔndiya kojugu f'i k'i tɛgɛ maga den in na. Fatɔ Burama nana so jɔ, fatɔya nana bɔ a la dɔɔni k'a kɛnɛya, a bɛ mɔgɔ ɲɛnama kan fɔ. A ye sagaw mara ka baw mara ka so jɔ yɔrɔ in na, fo maa dɔw taara so jɔ yen ka yɔrɔ tɔgɔ da ko Fatɔbugu. U ye Fatɔ Burama ka Fatɔbugu jɔ Ɲamantonda la. E ye marimasa, Fatɔ Burama ye hɛrɛ sɔrɔ dɛ. A kɛra sagatigi ni batigi ye, a kɛra misitigi ye. San 7 nana dafa. Aa, Bɛnɔgɔ ko n'i y'a ye ko nin ma den sɔrɔ, ko muso wɛrɛ bɛ furu. Sanu ko muso wɛrɛ furu. Bɛnɔgɔ taara muso wɛrɛ furu ka na n'a ye. O ye san 1 kɛ, hali o ma sugo kɔnɔ la jango ka kɔnɔ ta. A ye muso filanan furu, o ma sa, o ma den ye. A ye muso naani furu. A mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, ko Bɛnɔgɔ k'e ti den wolo tuguni. Bɛnɔgɔ dabali banna, Sanu dabali banna. Muso minnu b'a kɔ, olu ko anw furukun ye den de ye, den ti den sɔrɔ. Muso 3 in bɛɛ furu sara ka taa ka muso fɔlɔ tuguni. Olu furula cɛ min ma, hali o san ma yɛlɛma, olu bɛɛ ye den sɔrɔ u cɛw ye. Aa, Bɛnɔgɔ y'a dɔn ko tulonkɛ tɛ sisan. A wulila tuguni, a taara se Ɛlihaji ma. A ko Alhaji bɛ ma, a ko naamu, n nana, Ala ye kira ye n dɛmɛ, denko gɛlɛyara n ma, den de ka di ne ye. Ne ye muso cɛɲuman de furu, a ye subagaden de wolo, an taara den lafili. O ni bi cɛ, ne ma den ye dɛ, ne hakili la den sara. Ɛlhaji k'a ma, a ko den, n bɛ min f'i ye bi, n m'a fɔ k'a ma sa dɛ, nka den tɛ kaburu kɔnɔ, den bɛ ni la. Wa ni den tun b'e ka du kɔnɔ bi, i b'a sɔrɔ den b'i ka du kɔnɔ, a ka ca, hɛrɛ b'i ka du kɔnɔ, a ka ca. Nka y'i ba den na, Ala y'i Ala y'i jalaki dɛ. A y'o fɔ waati min na, a ko nin den bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Karamɔgɔkɛ k'a ma, a ko tunga ni baraka wuli, dugu fantanba, dugu malangolo, foyi tun tɛ maa min bolo diɲɛ kɔnɔ. N'i y'o maa dɔ y'aw ka dugu la k'a fɔ bi a kɛlen bɛ dugu fɛntigi ye, bɛɛ ka bonya b'a kan, fɛn bɛɛ b'a bolo, n'i y'o maa min y'aw ka dugu kɔnɔ, den b'o de ka so. Ɛ, a ko mɔgɔ jumɛn bɛ yen? A y'i miiri, a ko n y'a mɛn. A ye ɲininkali kɛ, a ko yala maa jumɛn de bɛ dugu in kɔnɔ min tun ye fantan ye, bi n'a kɛra faama ye? O maa ma dɔn. A seginna ka taa se Ɛlhaji ma. A ko Alhaji, i ye min fɔ, n y'o ɲini ka dɛsɛ, ma foyi ye. Ne b'i deli, hali bi duwawu kɛ n ye Ala ka den d'u ma. A k'i tɛ den sɔrɔ, i muso tɛ den sɔrɔ, d'aw ma den ye, a ye Ala fitiriwaleya. O don, sanu bɛ kasi, muso bɛ kasi dɛ, a b'a yɛrɛ danga la. O don tilema, Fatɔ Burama ka nafolotigiya nana bonya, dugutigila kuma tɛ fɔ a kɔ, bonya b'a kan. Mɔgɔw y'a kɛrɛfɛla bɛɛ kɛ so ye. Fatɔ Burama kɛra Fatɔbugu dugutigi ye, a kɛra fɛntigiba ye. Den b'u bolo so kɔnɔ, i b'a fɔ ko jinɛden. N'i ɲɛ dara den kan f'i ja bɛ tigɛ, i b'i yɛrɛ ɲininka de. A tɛ maa si dɔn diɲɛ kɔnɔ ni Fatɔ Burama ni Fatɔ Bingi tɛ. O don tilema, dɔ nana i kanto, a ko a ko Bɛnɔgɔ, ne bɛ fɛn kelen f'i ye bi dɛ, i hakili t'o la. A ko fatɔkɛ dɔ bɛ yen dɛ, a tun bɛ ɲama de la. Fatɔkɛ in kɛlen bɛ waritigiba de ye bi, a ye villa jɔ, misiw b'a bolo, hali a tɛ fatɔkan fɔ sisan. Aa, Bɛnɔgɔ ko o ye tiɲɛ ye minɛ. Fatɔ Burama kɛni hakili m'o ye. A muso Sanu ko an dun bɛ taa den in fili wagati min, Fatɔ Burama fo an tɛmɛna a ka Fatɔbugu la, finikolon kɛlen bɛ so ye k'a siri kala la, a n'a muso Fatɔ Bingi b'o kɔrɔ. A ko i t'i jɔ, an ka maa dɔ ci ka taa lajɛ. O don tilema, Fatɔ Burama a ka da tugulen don, maa si tɛ don du kɔnɔ fo n'i ye da kongo. N'i ye da kongo k'i bɛ don, a bɛ den na don so kɔnɔ k'i kana ale den ye. Nin don tilema, u ye wari di kamalen dɔ ma k'o ka taa Fatɔ Burama ka so lajɛ n'a ye denmisɛnnin dɔ ye. O tigilamɔgɔ taara ka da kongo, ka da yɛlɛ joona ka don. O ɲɛ dara denmisɛnnin cɛɲumanba dɔ kan, a kunsigi kɛlen ko arabu kunsigi, a ɲɛkisɛ jɛlen bɛ. N'i ye den ye, i b'a kanu n'i yɛrɛ de ye. Den in tɔgɔ ye ko Sinba. O tigi ni boli de bɔra. O nana, ko Bɛnɔgɔ, hee Ala, A ko ne taara Fatɔ Burama ka so, n ye jinɛ den dɔ de ye Fatɔ Burama bara. E ko jinɛ wa? A ko n ye den dɔ ye Fatɔ Burama bara dɛ, a jɛlen de ko arabu, a cɛ ka ɲi. Ɛ, den ye den ɲumanba ye, hali ne min y'a ye, ne jarabira den na walayi. E Ala, Ala ka nin den ɲɔgɔn duman. Aa, o kɛra don min na, o y'a sɔrɔ den in wolola don min na, a bɔnbɔn kɔrɔ kuru fitinin tɔmi 3 bɛ yen, i b'a fɔ ko ɛndiw ka tɔmi. O ci nana fɔ wagati min na, Bɛnɔgɔ, Bɛnɔgɔ ko Sanu ma, Sanu, an tɛ fɛɛrɛ kɛ, an ka taa Fatɔ Burama bara, an ka taa lajɛ n'a sɔrɔ an den min ko bɛ fɔ n'o bɛ yen. Komi e ni ne tɛna den wolo tuguni ko n'an ma den ye, anw dun woloden in sara. Sanu ni Bɛnɔgɔ, u nana Fatɔ Burama bara. U nalen Fatɔ Burama bara, u ye foli kɛ, u donna so kɔnɔ. Fatɔ Burama ko aw nana mun na? Ko minnɔgɔ b'an na. Ko a ye ji min, a ka bɔ kɛnɛ ma. U y'u min ka yɔrɔw lajɛ. Fatɔ Burama ko aw bɛ mun lajɛ la? U b'o la waati min na, den bolila ka bɔ so kɔnɔ. Sanu ɲɛ da den kan, a ja tigɛra fo a senbolo yɛrɛ yɛrɛ la. Aa, jeli tɛ fili han. Sanu y'a dɔn nin y'ale woloden ye. Bɛnɔgɔ ɲɛ da den kan, a ja tigɛra fo ji cira Bɛnɔgɔ ɲɛ kan. Tɔmini fitinin 3 mɛndiw ka finmani 3 min bɛ den bɔnbɔn na, n'a n'o wulila, o tɔmini 3 a finman don. Sanu ɲɛ ni 3 bɛɛ ye den bɔnbɔn kɔrɔ. Sanu ja tigɛ kojugu y'a cɛ tɛgɛ minɛ. He, Bɛnɔgɔ wala, ee Bɛnɔgɔ wala, ne den filɛ koyi. A bɛ ka kasi, a bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ, f'a y'i sigi dugu ma. Fatɔ Burama ko a y'a ku labɔ n ka so kɔnɔ, a y'a ku labɔ. A ko mun kɛra muso? Aa, Sanu ko Fatɔ Burama, he den, ne den. Fatɔ Burama ko n kɔnɔ yan, n bɛ mugu ci aw la bi. A taara a ka marifa ta ka na. Bɛɛ lajɛlen bɛ Fatɔ Burama dɔn, ni Fatɔ Burama y'u sɔrɔ, a bɛ mugu ci i la koyi. Fatɔ Burama ya taara a ka marifa ta ka na, ko n'u m'u kun n'a kala ta ka b'ale kɔrɔ, ne ye den mun labɔ dɔrɔn, ne den na nin, ne den de nin tɔgɔ ye Sinba de. Ni n y'aw sɔrɔ yan, n'aw ma bɔ an ka so ko denko kuma, n b'aw bɛɛ faga. An k'an si bɛɛ bɛ ne dɔn, n ko ne de ye Fatɔ Burama ye. A y'a ka marifa ta ka na dɛ. Fatɔ Burama ani marifa bɔra waati min na, an k'an si bɛɛ bɛ Fatɔ Burama dɔn. Aa, muso in y'i sigi duguma, a bɛ kasi. Sanu bɛ kasi, a bɛ den in lajɛ. Den yɛrɛ sinna ka taa se Fatɔ Burama ma ten. A ko baba, ni muso bɛ kasi la dɛ. Ni muso ye jɔn ye? Baba, baba, i bɛ nin dɔn wa? Fatɔ Burama ko ne tɛ nin dɔn dɛ. A tɛna kɛ fatɔ ye, fatɔ kɔrɔ de don. N'i y'a ye a bɛ kasi dɛ, fatɔ de bɛ kasi. Ka d'a kan fatɔ mana kɛnɛya cogo o cogo, fatɔya dɔɔnin b'a la. Ee, Fatɔ Burama a y'u gɛn. Sanu bɛ kasi su, a bɛ kasi tile. U ye den min ye, Ala ni den barika bɛ den na. Ɛ, a ko mun nana ni nin sababu ye? O don tilema, Bɛnɔgɔ taara se karamɔgɔkɛ ma. A ko Alhaji, a ko naamu. A k'an ye den ye. Alhaji yɛlɛla. A ko n'aw tun ye nin den in to aw bolo sisan, b'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ aw bolo, den sugu bɛɛ bɛ aw bolo, hɛrɛ bɛɛ bɛ aw bolo. Ala de y'aw kɔrɔbɔ k'a lajɛ, aw kɔrɔtɔra Ala ma. Ala bɛ den dɔ di maa ma, o kɔrɔ tɛ k'i ka diɲɛ wulila. O maa kan'i ban i den na ko lujuratɔ don. Ala de bɛ lujuratɔ di maa ma. Maa tɛ Ala jalaki. O e m'a ye, hali i ka maa bi sa, foyi man jugu ka tɛmɛ saya kan. I bɛ Ala fo ka da saya kan fana kan k'i bɛ Ala fo. Ala de ye masa jalakibali ye. Aw ye Ala jalaki ka taa aw den na fili ko kungo sogow k'a dun. Fatɔkɛ de ye den in ta ka den in lamɔ. Ala ye hɛrɛ di fatɔkɛ in ma. A ko mun ye den in kɛnɛya? Sagamuso dɔ de tun bɛ yen. Anw bɛ sagamuso in tɔgɔ mɛn ko denba ɲuman. Hali sini sagamuso in ka ca san 200. Yatimɛden fɛn fɛn, a b'u labalo. Maa tɛ saga in bɔyɔrɔ dɔn. O de tun bɛna sin di den ma. O nɔnɔ nare min bɛ da o kunna, o de ye den kunkolo jigin, o de ye den kɛnɛya. Ɛɛ, cɛ ko ko n'o de don, a ka nɔgɔn, ne den bɛ na, o ne den bɛ na. Fatɔ Burama tɛ sɔn ka den in di maa si ma, ne den bɛ na. Bɛnɔgɔ nana dugu kɔnɔ, a ye kamalenkɔrɔ cɛ 4 ɲini, vagabond binkannikɛlaw. A ko n bɛ wari d'aw ma. Fatɔ Burama kelen de bɛ dugu bɔda la, so wɛrɛw jɔlen don dɛ, nka soba in a kelen de b'a kɔnɔ. A ye taa so kɔnɔ, a ka Fatɔ Burama faga. A ka den dɔ b'a bolo, a ka den